waliman dɔn nin waati na bɛna taa a ɲɛɲini o ye jija dɛ taa ɲɛɲini cɛw kosɛbɛ ala ka nɔgɔya ala k'a bɛɛ nɔgɔya ya rabbi wala kana ɲinɛ dɛ tilegan fɛ yaku kana ɲinɛ dɛ tilegan fɛ i yɛrɛ k'a tɔ fɔ a banna voilà kosɛbɛ limanaw an bɛ aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ waliman dɔn kunnafoni y'an sigi kun ye i ka dɔn an bɛ sigi ka na kunnafoni ye i ka dɔn kumaso kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula don bɛɛ tɛ gɛlɛ sɔrɔ a ka woda la o bi tɛ bi cogo min sa k'o bɛɛ de ɲaaminen don sa nka nɔgɔyaba in ye ala ye an bɛ foli ani tɔni an b'a lase min ye i ka dɔn fogokokaw ka belebele madu jara sanga wuli madu dakabana madu fogogo dankɔrɔba nin waati na madu jara i ka dɔn a kulo b'an na an bɛ i ka dɔn a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn min ye dak n'i y'ale ko fɔ an ka i ka dɔn sobaden min bɛ yen n'o ye maison de la presse ɲamakɔrɔ i b'o ko fɔ hali n'o y'a sɔrɔ Dramani Dante ye i ka dɔn ale nɔrɔ bila i ka dɔn k'a fɔ bi daka i ka dɔn ale kuma bɛɛ kuma b'a ka fasiri kɔnɔ fasiri min bɛ yen n'an k'a ma ko indicateur du renouveau indicateur du renouveau a ko an k'a kɛ dakuru ɲɛ kelen ye lala nin na fusaya dɔɔnin parce que forme ninnu de ye kosɛbɛ forme kɔni o la kosɛbɛ a ka ɲi sisan ko a ko i ka dɔn dakuru ɲɛ kelen a nɛmu i ka dɔn k'a fɔ min ye i ka dɔn an bɛɛ sigi bɛ ka cɛba min kɔnɔ bi o de ye dakabana Asimi Duguli Asimi a ko bi o de ye don ye don min n'a sugandira Mali yɛrɛ tariku bɛɛ lajɛlen kɔnɔ belebele min bɛ anw fɛ yan n'o bɛ colonel ba dɔ ko fɔ n'o bɛ colonel Asimi Goyita n'a b'o ko fɔ k'a ta bi k'a sigi i ka dɔn Farajɛrɔ fanga ko ɲamaya k'a sigi o kunna o de kɔni labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don bi ka ca Ala fɛ a baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban a ko i ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ Bamakɔ ka taa fo Paris fo ka tɛmɛ i ka dɔn farafinna dugu caman fɛ ani ka dɔn Europe jamana dugu caman bɛɛ sigi bɛ nin waati in na ka maa min makɔnɔ o de ye i ka dɔn anw ka belebele ye n'a bɛ Asimi Goyita n'a b'o ko fɔ bɛɛ bɛ ka i kulomada sabu n'i ye a lajɛ min ye Asimi ye a bɛna wulikajɔ kɛ i ka dɔn ka kuma n'a y'i kali k'i siɲɛ jagoya don min ye hakilina ni miirina min b'a la ani kungilenna min b'a la Duguli Asimi i ka dɔn a bɛna o bɔ ko bi o de kɛn bɛ sababu ye daki yɛrɛ ka fɔ la maa caman bɛ yen minnu sigilen don ka Asimi k'a kɔnɔ a bɛna min fɔ hakilina min b'a la miirina min b'a la jamana in yɛrɛ bɛna taa sira min fɛ Duguli Asimi i ka dɔn a bɛna i da don olu minnu na i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ sigilen bɛ k'olu kɔnɔ jango tɛ an bɛ waati min na i ko bi maa minnu bɛ yen n'o ye kulobilenw ye n'a bɛ nanzaraw ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ olu ye wulikajɔ min kɛ anw kama o ma dogo maa si la ɲɛɲɔgɔnya min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn sɔrɔsiw kunda an n'u bɛ jɛ ka baara min kɛ Mawdo minnu y'u kali k'u siɲɛ k'a jira k'a fɔ k'u y'o baara bɛɛ lajɛlen dabila fɔlɔ ko f'u ka kungilenna kelen k'o dɔn an na o de siratigɛ la min ye i ka dɔn o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ gɛlɛya minnu sɔrɔla jamana kɔnɔ ani k'a dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ coup d'état fila min n'o kɛra ka tugu ɲɔgɔn kɔ o kɔni ye fɛn ye fɛn min n'olu ti jɛ n'o ye cogo si la nin jeune min filɛ colonel o kumana an bɛ don min na i ko bi k'a kan ka hakilinaw ni kumakan dumanw ani kumakan ɲumanw olu de ɲini a kana kɛ kumakan duman yɛrɛ a ka kɛ kumakan barikaliw ye kumakan sinsinniw ye k'a kan k'olu de ɲini min bɛ se k'a to o bɛ taa bin kulo bile kulu kɔnɔ cogo min a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min n'an n'u bɛ baara kɛ an bɛ baara kɛ ni cogo min o ka ɲɛf'u ye n'an n'u bɛ fara an bɛ fara ni sira min fana ye o ka ɲɛf'u ye k'o kuma na sa nin ye fɛn min ni i ka dɔn siga tɛ min na a ko kɔni i ka dɔn compliqué don dɔɔni nka Duguli Asimi an bɛɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma dagi ka fɔ la ko a na se ka i yɛrɛ bɔ nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ min ye i ka dɔn Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔni fana bi a tɔgɔ bɛ da la sabula bɛɛ kɛmɛ bɛ k'a jira k'a fɔ ale de bɛ sɔn ka kɛ i ka dɔn anw ka premier ministre Asimi kan ka min fɔ bi Sogɛli ye i ka dɔn i da don a dɔ la k'a dɔn kun tigɛ o don ko min ye M5 RFP maaw u ka ɲɔgɔn ye ba ye nka Sogɛli kɛtɔ k'a fɔ maaw hakilina tɛ sabula n'i ye maa caman ɲininka bi bɛɛ ko min ye Faransi ye ko a ka taa ka bɔ an kunna k'a y'an tɔɔrɔ ko lajaba fɛn fɛn bɛ ka d'anw kan bi ko Faransi don o tuma n'i ko k'i bɛ na i ni Faransi aw bɛ fɔ ka bɛn kɛ yalima aw bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo Sogɛli kuma min fɔ o don o kɛra sababu ye min ye M5 RFP a denmisɛnnin dɔw bɛ yen a kɔni ma k'olu jimi sira ye olu kun bɛ k'a daminɛ k'u bɛna wo ci nka min ye i ka dɔn wo citɔ tɛ Sogɛli la koyi wo in bɛ ci la min ye i ka dɔn nanzaraw de la ma dakuru ɲɛ kelen na min ye i ka dɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye baara ye a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn a bɛ diya a ti diya transition a bancogo bɛ ɲɛ a bancogo ti ɲɛ a bɛɛ lajɛlen subaseman dingɛ de sen dɔ filɛ bi ni Ala sɔnn'a ma Duguli Asimi Dakabana Asimi n yɛrɛ duwakɛ wani fada wani mada Allahu akbar fanga ma ɲi kuranajigi jumɛn kɛra fanga ma ɲi dɛ wani fada wani mada e bɛ sɔsɔliko la sabali koyi Asimi Goyita ani ale tɛ bɔ Sogɛli la n'u ka dugu fan fɛ
Sumala John. Sumala Damele. Ababoy ke. Ah, betem ukelewa. Ngoni goita. Ni bora nord la kata Sumela uka dugu fanfe. Maiga mana boy kata sibo ka goita. Wa bena be goshi. Abina fo ni goita bora Sumela uka dugu fanfe kata gawo. Abike maiga. Ibe faka fo maiga ni goita be kele. Abe kele. Et puis be min vana fiye ki farati quoi. Parce que flé né si ça. Je dongo do club ta kala. Ida fo ko botugo mai. Moi je suis dangereux maintenant de ne sokel kokala maiga premier ministre du Mali. Odo. Madou Maiga. Attention. Attention. Ite sabali ba. Aywa bashi de. Ala ka ni sobo be. Aywa. Ashimi goita dugu la shimi. Ala ka ni sobo be. Indicateur de renouveau. E ka do ka fo dagi dakuru nyakele ni nyaka babuye o ka bidon boli. Muye Dramane Alou Koné Daka. Ani dini boy. Bismillah. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Ni wati na koni. Ma don. E ma depuis ñetti premier mi. Jana I commence ka fon. Farifoni ani damu. Farifonna. Merci Sumela. Dabele te siga zaro to kerefe bo. Kosobe. Bismillah. Nyama bashite. Ne yibolo bo ne be mbolo karika dum. Ado. Parce que ma ta so ma na odi interdit Bamako. Enter kodi. Nyama ni suve kono ni ale pantoy. Ni fenta ko siga foita la femba anye. Siga tala de. Ni interdit Bamako mawe. Kuma ne odo. Na manya ko dugule asimu. Daga bana asimu. Kabako asimu. Ale kamuye kalegansien bela jile kan ka ni wati na CSB konala. Gamuye interdit Bamako mawe. Ya asimu ko tala. Amina jamana gouvernement konala bi. Akibe na e ka foko jamana gouvernement konala. Jamana yere mara yere konala. Keleya munumba ala. Munye interdit Bamako mawe uyu no gado ala doni. Abana. Interdit Bamako mawe. Ya ira ka kiri do munani démocratie fanga no be beje fanga akufo. Akoni dona on fe ya jamana okonala. Akibe na e ka fo. Munye gouvernement fe temena. A gouvernement shima temena munye sankele ani do dika. Masro do refe. Akukibe na e ka fo na manya ko ma kula gouvernement okonala. E de mena ke ministrie. Anake sababu ye o malama yere ina ko don. Sababu ke jeni mi ko don. Mali don bala jene ne i don. O bolon ko fe na manya ko gouvernement ko abe sigi seka. Ma o ka do akonala mamu ni jamana yere kanu ko abula. Mamu ni yere nu be jamana fe. Sanga ni wati bala jene nu be daga miri ni jamana nye. Ga munye fatrige baye ayaye ka fo. Kabri démocratie fanga ko nduna on fenya. Ibe na ka fo anga jamana in chake bacha mambe. Ko abela jene tala ka di muye politique mawde ma. Politique ma dun a chaman be kibe na ka fo ko adoni tula ko jamana yere ko akanu fana tula. Akera sobiye ni jamana yoro chama ni ko bela jene sigi wala tamara okan. Fatrige ba ayaye ka fo ko ni ke wale ko achara anga jamana ko nala. Ko makati ke mawra fe ko abike anga makala ni bawre fe. Dokotoro banu mamun be nu kalana fo Sorbonne ka abeko ulle fe ko ba ko le zumba yere anga jamana ko nala Patrick ba ayayi ka fo ko muye asim ko ta dugule asimu na manya ko ni ko ataraka ka jamana nyamai ko yoro damado ko be ko aka akli tula ko sabke muye beja fanga no be démocratie ko fo kabiya nana do muna gelya duna ora nuna akoko muye ministère de la défense et des anciens combattants o te muye anga srosla kaw ani muye keleke makuraw luka ministre so oto yewa ko gelea ko abe yen konnala no bore affaire foncière et de domaine de l'état lo dugulu ko fo ko gelea ko kabri démocratie nana gelea abo yoralay l'éducation nationale o te kalani wa kabri démocratie ko nana gelea be kalangola no bela jele bore le mine et l'énergie de l'eau o te sanu ji ana courant wa ko gelea kabri démocratie nana ko gelea ko abi administration territoriale et de la décentralisation na ale ko fora kala taw bela jele mella be yoro muna uta ale fene kabini démocratie nana ko gelea ko abe ale kuna fon disira fe ko gelea ko anana ye ko ni dia jitemna kala je ila nu ma soro do refe ko musamke mawri nana bla ayoro nuna mamu nu ta nyedo politique doro no use ayoro nuna kona ta ke ga nemai mamu be ete foi do munye sura suka kola ete foi do munye lakana ba ko kola e ka ta takabla uluga ministre sola ko akuma ko akachanye sanga ata do adoni atala ko ataini ka do ko tiki ko na kunye ka aposhi fa tententen ni kata basike ba ayaira ka foni akli bala munye bang mondiali yo o ya ka rapport do bo 1998 ka ira ka fanga jamana kono ko mamu wa ani kele o le bela jene ne kala milliardaire démocratie na ni sanche Allahu akbar ya ka to yebi akacha do yebi 98 wa sanmele 98 o ka cha be oni bi ko ni che tamba irga de o ko ni ka chawo ko wa ko o milliardaire mu wani kelena kibe na ka fo ko fonctionnaire ye milliard matan woro dia abana
fonctionnaire tan woro kuma ɲɛna fasiri kondo sɔgɔmada na n'a ma ɲɛ ko dugulasim ko a sigira ko a k'i hakili to ni ministre so ninnu na ka mawula n'a kɔnɔ la maa minnu n'u ba a baara dɔn kosɛbɛ a banna a y'a sama ka bɔ NTT Bamako kɔnɔ ɲɛma i bonya a banna kuma ɲɛna n dɔgɔ babu ɲɛna n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn hali bi fasiri an bɛ taa n'a ye Mahamani Ture ale kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛnden min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon Mahamani Ture a ko awɔ i ka dɔn san kelen o dafara M5 RFP u filɛ ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ min bɛ n'an ko a ma ko place de l'indépendance u taara ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ fasiri y'a jira o de la k'a fɔ sirada kunna kwanti ta ka maliyɛn densi to maliyɛn bɛɛ dama bi kɛɲɛ awɔ i ka dɔn faso in dabolo la maa min ka kuma ye nin ye awɔ i ka dɔn o ye Sukali Kokala Mayiga ye k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko transition a taabolo dɔ de ye nin ye fasiri a ko awɔ i ka dɔn nin bɛ kuma ni n ye Sukali Kokala Mayiga fɔ i b'i sinsin Mayiga in kan kosɛbɛ cogo di kan baara ma daminɛ fɔlɔ k'an sinsin a kan cogo di mɔgɔ bɛ nin ko laban cogo dɔn fɔlɔ mɔgɔ bɛ nin ko laban cogo dɔn Dewo iti ngani nyuma sisi ka do fena sawa ngani ndruki ngani sisi ka do ala bi nyew ngani nyuma be koyi an ma do fena ka desa koyi non nous on n'est pas comme les Touré là atabla de bulu fi atulu baba plobi kana de baba ya fongo baba haketu comme il nyete nga téléphone ma bi tega nte message kala na dossier be ne dossier me awo ni cɛw cɛ min i t'a kɛ dossier fɔ ye ni ala cɛ bɛ taa n'i ka dossier procureur Touré fɛ yen wala a banna a ko kuma na sa i n'a fɔ layidu in taara cogo min jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP ndɔgɔ boulevard de l'indépendance awɔ i k'a dɔn u bɔra i ko lahara bɔlɔ ka taa kɛ ka yen fa dew kuma dɔw kalo tile 4 i k'a dɔn k'a fɔ min ye awɔ san kelen ka t'o ko awɔ i k'a dɔn ka t'olu bila ba la a ko n'i ye jateminɛ kɛ différence min b'a ni le 5 juin san 2020 ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a fɔ u bɔra de yalisa min ye maa min bɛ fanga la o bɛ se ka fanga bila cogo min waati tɛmɛnenw na nka bi ta in o ye maa min bɛ fanga la n'o bɛ sɔrɔsiw ko fɔ olu ka fanga dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min hali bi fanga a bɛ se ka sinsin cogo min a ko de siratigɛ la président min bɛ yen n'a bɛ comité stratégique awɔ i k'a dɔn o ko fɔ Sukali Kokala Mayiga ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ Sukali yɛrɛ hakilinaw ni miirinaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta ale bɛ fɛ ka awɔ i k'a dɔn Sukali sugandi k'a kɛ premier ministre sabula a ye laɲiniw de kɛ o laɲiniw de taara wolo o la a ko Sukali Kokala Mayiga waati min na a ye kuma ta a ko k'a da bɛɛ tulo kan maliyɛn si tɛ to kɔ k'a fɔ anw bɛna tɛmɛ e la k'i to sira kunna wa ka taa k'i to a ye ko kuma t'a la koyi fasoden bɛɛ dama ka kan bɛɛ ɲi ka don awɔ i k'a dɔn gouvernement in a taabolo la bɛɛ ɲi ka don Mali mara la a ko transition yɛrɛ hakilina ni kan min bɛ a da nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko o bɛ o de ko fɔ jumadon juin kalo tile 4 san 2021 nin kumakan yi awɔ i k'a dɔn o bɔra maa min da bɛ Sukali Kokala Mayiga ko fɔ Sukali y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn nin ko min filɛ nin dɔwɛrɛ tɛ koyi yɛlɛma waati de sera kɔrɔlen min kun bɛ yen anw tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura a ko kuma na min ye awɔ i k'a dɔn ka ɲɛnajɛ kɛ nin cogo in na 5 juin 2020 5 juin 2021 san kelen ka na o ye awɔ i k'a dɔn k'a sigi nin cogo in na bɛ wasa ani nisɔndiya a b'o ko fɔ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman tɛmɛna sabu Sukali ko awɔ i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ olu ye kow daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ awɔ i k'a dɔn olu kɔni kɛra sababu ye fanga dɔ in o dafirila bi fanga dafirilen olu ni maa minnu jɛra ka fanga dafiri hakilina wɛrɛ nan'u la ka na ni miirina wɛrɛw ye san kelen ji caman bolila pɔn jukɔrɔ nka bi an bɛ don min na i ko bi u seginna ka na o ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fanga dɔ in dafiri ɲɔgɔn fɛ o maaw seginna ka na olu n'u bi jɛ ka baara kɛ yalasa hakilina ni kungilenna min ɲinina o bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati o tuma na k'o ye taare ye ko dɔ bɛ a jɛngɛna nka mina a ma bɔn wa ni ala sɔnna a ma a ti bɔn Sirikaba ko a ko nin dun n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jɔn ko ala a mana kɛ cogo cogo ɲɔgɔn sɔrɔ min kelen filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn a ka ja min ye awɔ i k'a dɔn Sukali ani ka M5 RFP ani sɔrɔsiw ye k'o ye taare caman ani alihamudulilayi caman k'o bɛ fɔ awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ in na Sirikaba ko a ko awɔ i k'a dɔn mouvement du 5 juin min ye awɔ i k'a dɔn rassemblement min bɛ yen n'o bɛ M5 RFP ko fɔ olu ka laɲini minnu bɛ yen n'o kun ye awɔ i k'a dɔn u ye point min ɲini k'a fɔ k'o ka waleya o waleyali k'olu kɔni hakili la k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye transition min bɛ yen n'a kun jɛngɛjɛngɛna i b'a fɔ sa taatɔ filɛ transition in ni ala sɔnna a ma a ka tile ko o na kɛ awɔ i k'a dɔn a sababu ye Sirikaba a ko président min bɛ yen n'o bɛ comité stratégique ko fɔ a ɲɛmaaba docteur Sukali Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen n'o ye donni min bɛ ka na da awɔ i k'a dɔn transition kunna siga t'a la a dɔnnen don koyi donni in ka girin dɛ nka ni ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ kɛ min bɛ se k'a to donni awɔ i k'a dɔn a bɛ ɲun k'a ɲun ka se n'a ye a bila yɔrɔ la a kɛcogo ɲuman na a ko kuma na kɛnɛ in kan
ne jateminɛ kɛ Choguel kun bɛ yen kelen comité stratégique o ɲɛmaa don o tɛmɛnen kɔ filanan ye mun ye fugula min b'a kunna hali ni fugula in ma coro pewu fugula in kɔni yongonen b'a kunna fɔlɔ o de ye k'a fɔ premier ministre Mali premier ministre transition premier ministre docteur Choguel Kokala Maïga ne ma forma progrès qui était grave et demain et alors hali ndese kanga gafe kalambli bon aflé c'est comme ça bon ne ra ko Choguel tika tanu le bulo ni ne Choguel tanu dro ko Maïga do afana Maïga Choguel ka transition ke ka ba na kadira ngana nyoye fuka nyawuli abana ende ti Choguel don ita don tiere la Maïga abana ay tiere la enti Choguel don ita don masunya ka don wa ti ta nyini ka don ni ma bi ta nyini fo na kera we ne be nga biro kono ibiya ni njigina sa tiere la beta direction na ni minga nga nyere bo na yo fambo nyere bo apata de bi kene ka sa anye do ke samma ni bo terenga do ke na sa kui on bita voilà on bita frugi voilà mana ambi do ke mi ye Choguel na abara ke nyogo ni Mali ta fanga bula aywa halibi alaka a ko sinzi alaka Mali ta fanga duma do ka do ni me ko bi MTN RFP Maïga do ko ni be do ni me ko bi ya hakila chama mo ma Hashimi Goita ako Choguel ay ma chama fo Hashimi Goita togola ka wele dake ka yira nyamala ka fu nyana Mali an mana hakilina fenfendi laydu fenfendi ka fo ni ala sonama an ti to ko laydu no hakilinaw ni ala ka je an bolo bunya ma bi do ke halibi ala ka awayka do transition ala ka ninge awayka do jamana ngulile ala ka ninge jamana tale ala ka ninge jamana basi ya rabbi halibi ye ala nyabana de ya allah angulela koyi an ka sira de an segena an yanina masayin de ye ko be jala tiga bayi wallahi ma anya deli fatir flani mi ni Maman Touré Nouvelle Horizon aka fatir do ibunya bala o ka bidon boli bonya ajaranye nyama ya foto komna munye ya allah amba ale de wole o sabuke Mali be ni wati na gele am konna la masala taala aka ke munye demsen shinu nu kama munu yirate kodon wala sa am sika boni gele en konna la to komna nyama neyi bolo bo ne be mbolo o karika do faraka o koni o de ba achaya munye na manya communauté internationale o le nyangita ni ka anga jamana koni ni ka asegere munye docteur Choguel Kokala Maïga anga lada fu kajalo mais Jean-François ndado ni mami ngoni Jean-François ako le cercle du Djéné est en danger par les terroristes des petits villages. Voilà, donc en fana beau fort, de cercle ni awa chedu ngalu do be ala de bulu. Mais ni ni sugui. Donc ala minya awa kadi ba fo fama o ka don. A fo kunte awa kado mo ja ka wuli. Mais a fo kunye ni fere ni dabali mi bisika tige. Anga hakrito nywana o di a fo kunye. Hali bi ala kan ni chobo be. Ya nyama munye do a fo baba e ko nga telephone mai ko ndika ka message o yebi ko. Awa chera la. Ala bi ko ni aya famu. Te ka we ka fo yebi. Mi ngadi o sa be nya mi ye fabula be ka fo kika attack manke. Awo ko de ka attack manke. Awo kika ne attack. Awa bismillah. Munye Choguel Kokala Maïga akoni ye jabili ke ni ganyashi communauté internationale Choguel Kokala Maïga na manya communauté internationale le nyanglita ni ka jamana ko ni ka asgare ko fo bora Choguel to ano odongo ina fo ire da do la sa ka ira ka fo ko jamana Mali ani lawru kaw kanta ani jema che ka envelope la o sebawna no o sebaw o lawru ko ni na tiga lawdu ye mumina jamana ko ni kana burato ko communauté internationale ka bla kuna ko Mali don ko tugu ko ulla patrika ba aya ira ka foko munye Choguel Kokala Maïga ko munye korfo chama ko ni bora adda ko no munye juma o temenin ma korfo nun ya je temna ka laje korfo chama ko no me bulla munye communauté internationale ka Choguel Kokala Maïga na manya akoni ya ira ko communauté internationale la ka fo chiando munye jamana ko no fem ngara amabe siga fo talanga aka don ka fami wati mun ko sam jamana ko no don usengana Mali don sengana Mali don torola amal domine na foko bi ne wuli ka jo no maka jona Mali ra ko ni atoto de fla akola ni comme yo communauté internationale abuga nyangene mutaka ama jamana sigara no watina siga fotala ari nyangene ka kan koy ga fay fene famye aka ko nunu aka jite mine ni ko fo abora Choguel Kokala Maïga adako no patrika ba akoni dunya jitemna kala je ni wati laba nunna munye fransiga wi ulu ko ni yaira ka fo ulu kala kana baw
una an ka sɔrɔsiw k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko nin ye o baara bɛɛ lajɛlen ko nin ye o dulonnen fɔlɔ ko waati n'a natɔ cɛ parce que b'a ko Sugali Kokala Mayiga a y'a yira o kɔnɔna la sa ko mun ye communauté internationale ye u kɔni k'a bila hakili la Mali ye layiru ta ko ko de la k'u bolona bila sɛbɛn o sɛbɛn de la n'a ye ko ye ko mun na a tɛ taa mun ye jamana yɛrɛ juguya la fɛn mun na a tɛ taa mun ye jamana yɛrɛ ka sago la an ka ja ko an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko ni communauté internationale ko an tɛna don o da fɛ ko an tɛ don o da fɛ abada an bɛ bolona bila sɛbɛn na sɛbɛn mun ni jamana denw olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la ko an bolona ko a bɛ bila o sɛbɛn na Fatirikaba mun ye nin waati na Fatirikaba ale tɛ dɔwɛrɛ Umaru Ongoyiba ale kɔni y'a jira ko Sugali Kokala Mayiga maa kun don juma tɛmɛnen maa mun don i b'a dɔn k'a fɔ ko a mago bɛ dɛnɛya ka da a kan koyi o sabu kɛ n'a ma ɲɛ ko jamana fan bɛɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan fo ka taa bila diɲɛma la Fulodɔngɔni kɔni sigilen don ale de ma nin waati na ko ale de bɛna kɛ jamana premier ministre ye Sugali Kokala Mayiga ko a mago bɛ malidenw ka da la diɲɛma ka da la k'a fɔ ko Mali binnen filɛ dingɛ min kɔnɔna la ko a bɛ se ka Mali sama ka bɔ o kɔnɔna la a mago bɛ o dɛnɛya la nka Fatirikaba a y'a jira k'a fɔ ko mun ye juma don Sugali Kokala Mayiga a kɔni ye taasibila kɛ ni ka ɲɛsin Faransi lakanabaa minnu tora an ka jamana in kɔnɔna la yan a ye taasibila kɛ ni ka ɲɛsin olu ma kosɛbɛ mun ye Sugali Kokala Mayiga hali bi a kumana koyi n'a ma ɲɛ ko CEDEAO maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana in a n'a gulon ko dɔw la nka mun ye Sugali Kokala Mayiga a kɔrɔ yɛrɛ ka kɔrɔ fɔ la a ko ni premier ministre kura n'o sigira ka ban ko ka mun ye kalata ka garanti di k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ 2022 kɔnɔna la ko a ka ja ko mun ye CEDEAO yɛrɛ fo ka taa fara mun ye ONU kan ko ninnu fɛn filɛ ka an gulonni min kɛ nin ye k'u b'a an gulonni k'u b'a wuli ka bɔ yen nka Fatirikaba a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Sugali a bɛna se wa walima a tɛna se wa ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi o sabu kɛ ko hali mun ye furugufurugu o donna mun ye M5 yɛrɛ kɔnɔna la kabini dugu kɔ a ma jɛ Fatirikaba sɔgɔmada in na ayiwa an n'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako kɔnɔna la Umaru Ongoyiba kalamgalatigi dɔ bi ɲɛ a b'a la Fatirikaba y'o de fɔ n dɔgɔ a ko min ye M5 RFP hali maa minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn u famana maa minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn u ɲinina ka dɛsɛ waati tɛmɛnenw na M5 RFP tɔgɔ la o maa ninnu bɛɛ lajɛlen Fatirikaba y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o camanba de bɛ yen i k'a dɔn an kun famanu ma nka nin waati laban ninnu kɔnɔna na alhamdulilayi o don ko M5 RFP ka fɛn in na u yera awɔ u yera dɛ ne ma si t'aw kɔ u yera dɛ Ala k'a ni sababu n b'a f'i ye Mali n'a ma fara ɲɔgɔn kan a ti ɲɛnabɔ en tout cas f'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma de an ka intérêt ko in yɛrɛ an yɛrɛ ka intérêt personnel la an k'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ wallahi an bɛ ka jamana kisi yɔrɔ de ɲini kosɛbɛ ni jamana kisira a b'a ka politique kɛlaw ye wuli yan n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Fasiri l'indicateur de renouveau n b'ale ta min ye awɔ nin ye mun ye a tɛ don yafɔma n t'a ɲɔgɔnna don wa ayi bon ayiwa baasi tɛ o tuma Ala ka Momo de y'a bila Maliba Momo cɛgana chef président de Célibatorium fa y'ale bila a mɛnna Pake ko i ma ko Pake ko Ala k'a kɛ sima fila bɛɛ taara k'i to Momo hali a tɛ maloya a bɛna sigi yan tubabukan jalan ni gafe jalan kalan na bɛɛ taara k'i to a ti ko a ti ɲɛ ko cɛ ninnu ɲɛ cɛ ninnu ala bete fana bɛ ka bɛlɛ wa bɛɛ ta kalama dɔw min ye a ka ɲi ta sa a to tan kuma fɛ o k'a to tan sa a man ka kuma de a ka ɲi ta sa a ka ɲi ta a to tan a to tan l'indicateur de renouveau i ka dɔn k'a fɔ min ye awa transition a bɛna kɛ cogo min Goodluck Jonathan ko awɔ i k'a dɔn an sigi n bɛ k'a makɔnɔ a bɛ nale awɔ i k'a dɔn ne kana bɔ an ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ ni président kɔrɔ ye président de la république awɔ i k'a dɔn Nigeria tɔgɔ la min ye awɔ i k'a dɔn CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ka ɲɛsin anw ma ba Maliba i k'a dɔn k'a fɔ min ye a bɛ nale bɛɛ sigi n bɛ k'a kɔnɔ sabula awɔ i k'a dɔn CEDEAO ye cika min di a bɛna ka na o kow lajɛ u bɛ da min kan a ko de siratigɛ la kalo tile 8 o tɛ sini wa a n'a tile 9 san 2021 ni cɛ ye awɔ i k'a dɔn a bɛna munumunu salo dɔ kɛ anw ka jamanaba in kɔnɔ yan dɔw wɛrɛ tɛ a bɛna lajɛ CEDEAO u ye ɲɔgɔn ye ba min kɛ awɔ i k'a dɔn mɛkalo tile 30 tɛmɛnen f'u ye awɔ i k'a dɔn Mali senbɔw ka ko bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara minnu bɛ yen n'olu minɛnw kalifara i k'a dɔn transition na n'o y'a sɔrɔ a baaraw tacogow bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ CEDEAO bɛna hakilina wɛrɛ sɔrɔ ka miirina wɛrɛ sɔrɔ sanction minnu bɛ yen olu dɔw k'olu bɔ yen i k'a dɔn a bɛna ka n'u bɛɛ lajɛlen lajɛ a ko a nali
a kelen tɛ ka na dɛ maa dɔ bɛ yen n'o ye présidentiel conseil et des ministres CEDEAO tɔgɔ la n'o bɛ awɔ i k'a dɔn affaires étrangères Ghana ministre n'a b'o ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ nalen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen commission de la CEDEAO o ɲɛmaaba awɔ i k'a dɔn o fana bɛ na min ye awɔ i k'a dɔn politique ni bɛn ani kelenya fana o commission mun bɛ maa min bolo o fana awɔ i k'a dɔn k'o bɛ nalen a ko nin fɛn fɛn filɛ nin donc ala nin bɛɛ bɛ na ka na anw ka transition lajɛ o bɛ na sɔrɔ maa wɛrɛw fana bɛ yan minnu da bɛ nin ko in na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn minisuma o ɲɛmaaba o fana bɛ tugu nɔfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen misahel ɲɛmaaba o bɛ tugu nɔfɛ CEDEAO ka représentant n'o y'u ka lasigiden min bɛ anw bara yan o fana b'i sen don kow la ani k'a dɔn Nigeria ani Ghana ambassadeur nin bɛɛ lajɛlen fana bɛna awɔ i k'a dɔn u sen don nin ko ninnu na a ko n'i y'a lajɛ nin min filɛ nin ye a n'a ka délégation n'u nana donc ala awɔ i k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu da bɛ awɔ i k'a dɔn transition ko in na minnu da bɛ fanga ko in na ni ala sɔnna a ma u n'olu bɛɛ lajɛlen u n'olu bɛ ɲɔgɔn ye hakili jiginna min ye awɔ i k'a dɔn chef d'état ani gouvernement CEDEAO tɔgɔ la i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni tun ye weleliw kɛ mai kalo tile 30 tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ weleli ninnu olu bɛ tila ka dɔgɔkun kelen kɔfɛ k'u b'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka na o ka n'a lajɛ ko ninnu bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ ani sababa bɛnnen don o kumana sa min ye Goodluck Jonathan a ka nin wulikajɔ min filɛ n'a bɛ ka n'a ka n'o kɛ jamana in kɔnɔ a bɛna bɛn ni awɔ i k'a dɔn u ka taa ko 99 ani 59 na n'o bɛ awɔ i k'a dɔn session ordinaire dɔ ko fɔ conférence des chefs d'état ani gouvernement n'o kan ka kɛ juin kalo tile 19 n'a bɛ kɛ Accra Ghana o ɲɛkɔrɔla la awɔ i k'a dɔn ale natɔ filɛ nin o kuma n'a nana a bɛna lajɛ siga tɛ min na Goodluck Jonathan anw bɛ ka sira in taama koyi transition anw y'a fɔ cogo min a bɛ ka k'o sira fɛ e bɛ na sini yanni sini cɛ anw ka décision kumabaw caman bɛ ta dɛ ni ala ka jɛ ye masiri filɛ min ye awɔ i k'a dɔn indicateur de renouveau o ka bidon bɔli nɔgɔ i bonya b'a la bonya a diyara n ye i y'a fɔ cogo min na jɔn ale ka tun jamana in kɔnɔ la yan ale kɔni n'a sɔrɔ an tilala ko caman na sa o kuma ɲɛna ala sɔrɔ mun ye duguli asimu walayi ale ka kalekanw kɛra a bɛ sɔn ka sɔrɔ hali sukali yɛrɛ kɔnɔ o sigira Manyame Traoré a ko BT fais attention à Maïga awɔ a ye min f'i ye tiɲɛ don dɛ i tension dɛ y'a faamu voilà baasi tɛ a ye min fɔ tiɲɛ don dɛ i tension dɛ awɔ n y'a mɛn voilà parce que programme communicatif ko kuma bɛ da kɔnɔ bi Malien so ko k'a ka foli f'i ye a diyara n ye k'a so Malien so k'a so ala k'a ni sababa bɛɛ ɲama nouvelle horizon ma ale ta tɛ cɛw bisimila nouvelle horizon ni y'ale ta n'a ma ɲɛ ko jamana kɔni a kalayalen don fo k'a fɔ ko a kalayalen don hali imamu kɔni olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don misiri kɔnɔnaw la o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko jumadonyaw fɛ kutuba minnu na a bɛ yɛlɛ a ka ja mun ye maa caman kɔni o ka kutuba a bɛ bolila jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan o taabolo yɛrɛ kan nouvelle horizon ale y'a yira k'a fɔ ko min ye wajilikɛla mun b'an fɛ yan jamana in kɔnɔ n'an k'a ma ko Mayi Watara Mayi Watara a kɔni mun ye a ka kutuba kɛnɛ kan juma tɛmɛnen a y'i da don mun ye jamana kɔrɔfɔ caman na Mayi kelen wa Mayi kelen bisimila Mayi Watara a kumana koyi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ la ko gɛlɛya mun bɛ yen ka maaw ta ka bila jɔyɔrɔ la maa mun na man kan u ta a ɲɛdɔn walima ka maaw ta ka bila jɔyɔrɔ la a ma ɲɛ ni maa mun ye komi sisan maa mun ye i bɛ ka fanga k'o kɛlɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ ka fanga la awɔ mun ye kɛlɛ kɛ i bɛ fanga la ka farafaraliw kɛ kosɛbɛ ko k'a fɔ ko ni fanga wɛrɛ sigira ko olu yɛrɛ dɔrɔn de bila ka na ko fɛn don k'a ti bi subahanallahi Mayi ka kuma in ka ɲi dɛ et pourtant k'a ti ɲɛ dɛ parce que pourtant n'i ye kuma in lajɛ wo ni fɛ i b'a faamuya dɛ kuma in ka ɲi dɛ kuma in kɔni i bɛ fɛ basigi kɔni ka na i bɛ hakili to a kuma in na ayiwa bisimila an ka taa mun ye fasiri kɛ b'a ye a y'a yira ko mun ye Mayi Watara mun ye juma tɛmɛnen a ka misiri kɔnɔ sɛbɛnni kɔrɔ mun ye Mayi Watara a kɔni da don gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔna la k'a ka kuma fanba a bolila fɛn mun de kan o de ye ko maa kana ta nin waati in na ka bila jɔyɔrɔ la maa mun bɛ jɔyɔrɔ la ni ma bi tɛ ma nɔgɔ dɛ a ka nɔgɔ sɔgɔsɔgɔ dɔrɔn n'i b'a kɛ i k'a ɲɛsin an fɛ dɔrɔn a banna sinon a ka nɔgɔ kɛlɛ t'a la o mun ye ko Mayi Watara a bɛ ne yɛrɛ la ne bɛ tilen k'a kɛ nka ne ta in ye min ye o dɔnnen don nka e ta in nin ye den kura ye ngɔyɔ la dɛ n'i b'a kɛ i b'i ɲɛsin an fɛ komi ne yɛrɛ ti yan sini o dɔgɔkun in yɛrɛ bɛ n'a ka bɔ k'e to nin bɛɛ in na dɔw bɛ ten ne yan e ka sɔgɔsɔgɔ ma se ka wuli fo anw ka sokɛli Mayiga kɛlen premier ministre ye a tɛ yɛlɛma ne fɛ an b'o f'i ye dɛ mun ye Mayi Watara ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka maaw de ta ka bila jɔyɔrɔ la k'a fɔ k'olu ye kɛlɛ kɛ ka fanga kɔrɔ kɔni k'o bin ko fɛn don ko fɛn bɛn ta tɛ Mayi Watara ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ a ka misiri bɛ sɛbɛnni kɔrɔ o kɔnɔna la wa maa dogolen fana tɛ malidenw na o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲɛ ko gɛlɛya kɔni wulila Mayi Watara a b'a hakilinata di gɛlɛya kɔni kan hakilinata mun b'a la a na fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ k'o di
mai watra o ko nala sa aya jete mina kala je ako gele mun be jamana ko nala ni wati laba nununa ibe na ka fo ko ma kele walma jakulu do be ta fanonga ka fanga do ni ko oselo ko kele ka fanga kele fo ka fo ko akele ga ka fanga kele len ko fe na ma ko fanga ko o dafila ko mamun kala sawo ka fanga dafili ko lu nunu nda ko fo joro ko fa akaduma ko ni te mali ko yi ko ni ya jete mina kala je ko ni o bun ko chama jete mina kala je ko sabu ga mamun fala me fanga la no lu boray ako abike sawo be ni na furugu yo lu fana nyoche bon mahika ni kuma ndum fle ne kuma yi legacy parce que hali ni sente legacy bete de legacy de minu ye kele ke bora ka fo kele rete minu bora video la ku yere yira nu be olu chama ni tala wala olu dama de tara ko récompenser le bon akero ya tije de bismillah mi mai watra akoko abe fe basiki kana jamana konna la ka soro basiki yere aw yere tiga anyini ko na fora ako o taka do fangala mamu bina ko o den kera fe o ka ma ko le fenya ko ati bene o sabu ko le fenya ko ta fanga ninga a sebe ko kele ko ame bo o gele konna la tugo ci o gele konna la ko amboli ko abe gele ako ko abe misalita ko me jamana ko den bela jele am bela jele nganga ke akekli ako ko anga tanga jamana ko fenya fanfe ako ni tere du ibe na ka fo ko ma chama ne be ko le marfata munye jamana konna la ka ma chama ne ningena ko ko karaba da ibe na ka fo olu manu ku be taka do mu ye fonction publique la tati boshi te menen so mu ye konguru yere uma ake wa na furo kasabi chama ko abe taka du uma ko ye fanye ko atibe ko kibi na ye ka fo wala nga jamana ko na video man do video kala bado kibi na ye ka fo ko nunu bela jele ko joro be taka du ma jamana ko na la kasro una amanka ko awdu ko baski kana jamana ko na la na manye ko baski kana baski bali ya femme se kana noye abo ore kle ma shima furugu furu nyongro anu wati na comme ça na manye ko aye fanga ko ni ka adafri ko mi premier ministre kura abana oski akake maye jamana akanu me mamuna amogo be mala ni wati na amogo te place kula koy ko amogo be mala mam mi se ka jamana en boni dinga ko nala ko sabu ko jamana ko anyani na ko fuka foko anyani na ikara politique mayo ikara mu ye sorasio amogo ko me mala mamu me jamana en fe jamana atabla koro mamu me se ka asigi jamana en ma ko amogo bo orila ko fa ngona abora mai watrata kono munye juma temane aka kutuba keneka ko chama mu ko fa ngona la dan sara ka mula sala malik la jokuluma o yeni ibunya abala ndogo bunya garanye bunya barika ndogo minya awaikado an bina wuli soni minye kanti la jona kata jabara wulaje sabula minya awaikado amma equipe bla kata même ngoni be min fiya damina minya awaikado an ga president aka commentaire o bina damina nga nye jado ye de minye dabali ba afo sugali na kera premier ministre alakama kawjum ka kololo aki kolosi kawjum na kawjum yere kanga pale yere interdit la binga ela kama yeka alaja aya alaja ala kama kawjum fil ala kama aya alaja sugel babulu chugumi da alaja de nyama ibina kene ka fle ne photo fle mbaka iraw alaja de sugel ba sugel de tiga fle kawjum bulu le crocodile o de tiga fle ale bulu o de tiga fle bulu ni kawjum bulu afle sugel de tiga fle bulu afle ne de ayere nyabala saw voilà donc ambikla kata Mali nous c'est comme ça né à foyo wallahi ñey nimbo ka déchet c'est-à-dire que nous ba on fait woni fait de quoi kajum ka kene wallahi nani ala chuba on fait woni fait c'est-à-dire Alpha Blondy de wa chicken jade ko il nous utilise comme des chameaux et ma famille dans des conditions qu'on déplore il nous met souvent en bateau vers des destinations qu'on ignore. Odeni. Odeni da. Sadi ube boka kuma na unde go ne mafia. Soufo umenyoyi. Wallahi info. Voilà, bon c'est comme ça. En kaujum. Ka letita ko de crocodile. Ko de crocodile. Amaso ngata le msengi ka kedeka. Amata. De flene. Ka soga tegam. Voilà. D'accord. Anga ni vojona anga tele la de chow. Anga ta la ja ko bichu. La ka chala fe. Nura ifo mere amba alaje yani ashimika discours. Amba bla directi la ni ala sona nangora ka benai. La meni ta tele la ami. Ami soro ka datu jona. Ndo mi ya waikano nang mana ka soro anda ma se Burkina Faso ma. Ndo ikado abigela ko soro. Minya awaikado independent. Akmana ako minye awaikado Burkina Faso. Minnu be no lun tayara ndo ka do ma keme ani ma bi wo lu ko ni awai ka do ulu bonena unina ni je me munyini ya jono ala kile samu samuwa
le faux général ala la kala ako nala che i to ma sambo abole do wala i to ma sambo abole do koju wallahi ini to ma sambo abole do ala kele sambo ndo mi ya weka do ali ba pitanai ako ma kemeni ma biworo olu bone na unina ako ni eje temeneke ibai ka fo minye awani ngo ingera Burkina Faso ngo anga aweka do alini tlumbla sabla Burkina ka uni torole do chumi anyira fana ka jirula ka fo ambe de kilinye wani ngo aweka do ayusro chumi ayambe de soro ako ni ngo yemmi ma kemeni ma biworo ngo ka do ka fo dugu mimbe na bule ko aweka do sulam ka do ka fo ni ngo ingera yende juma do ka dugu je sibiri dona ka do akera yingo o de siratige la kabri ala Burkina da o ka komba muni aweka do rebelu ko koy adam ne kana se bila ko ni nywana aweka do mashibani aweka do gele yu sorwa ako kilisaba ta shibla ka do o ko ni kera na so jini mo no yo oni lu yere ko ni ko ku da bali bana ni ngoyi aweka do ni na ke chodi ko ni ndo ka do ka ke bafa ani cliché mi aweka do akera aweka do sula ale yɛrɛ bɛ Burkina yɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko zone des 3 frontières Burkina ni Mali ani Niger olu ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ Burkina bɛ o ka nin dugu in awɔ i ka dɔn a na kɛ a gulonnen bɛ nin yɔrɔ in de la 2 heures du matin min awɔ i ka dɔn jumadon ka dugu jɛ sibiri la kalo tile 4 a ka dugu jɛ tile 5 la maaw dalen 2 heures du matin waati min ye mototigiw u caman ba de filɛ nin ka hiri kɛ nin dugu in ka nin cogo in na dɔgɔ ka taa awɔ i ka dɔn bɔ ka bin kɛ ka ɲɛsin awɔ i ka dɔn dugudenw ma o y'u ta kɛ bafa ani cliché maa bomba la demisɛn fara maabakɔrɔ kan cɛ fara muso kan i ka dɔn k'a fɔ u y'a bɛɛ da Seriba ko a ko n'i y'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ den kalo 8 ka taa fo maa hadamaden san 45 u ye maa fagali min kɛ a bɛ tali kɛ i ka dɔn o furusɛti kɔnɔna na a ko nka k'a daminɛ 2 heures ka taa se fo 5 heures du matin i ka dɔn u y'u ka kɛwale jugu in kɛ ni ka sɔrɔ ka bɔ dugu la Burkina dɔw ni i ka dɔn maa caman de b'u yɛrɛ ɲininka yalima sɔrɔsiw ka kanw dɔw bɛ yen minnu man jan nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ k'a fɔ ninnu ka don dugu in na ka nin opération kɛ nin waati janba den kɔnɔ ka sɔrɔ sɔrɔsi ma s'u ma maa ma n'u nɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a fana i ka dɔn maaw kamana gan kosɛbɛ nka hali bi janto in yɛrɛ la dɔgɔ kɔrɔcogo ka ɲi kosɛbɛ dɛ nin kɛlen filɛ Burkina i ka dɔn nin ye weleweleda ye ka ɲɛsin an fana ka cɛdenw ma Hasimi prestation de serment kɛ dɔrɔn i ka taa baaraw daminɛ cɛdenw ka kɛrɛnkɛdaw sɔrɔ o de ye fɛn ye fɛn min n'an fana bɛ se k'o kɛ ka i ka dɔn bilasiraliw kɛ nka le peuple burkinabé a y'a bila u kunna k'a fɔ ani Mali an bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛw ye le peuple burkinabé on vous soutient peuple burkinabé an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini tɔɔrɔ min b'aw kan a tɔɔrɔ bɛ anw kan salle kɔnɔ Marc Christian Kabore waati min na mɔɔw sigilen don Emmanuel Macron ni tɔw bɛɛ sigilen don ko ɲangili bɛna ta ka Mali sɛgɛrɛ ka Mali susuba ale m'a bila dagirinda la dɛ a ka position ye min ye yɔrɔdi kelen a ka tweet a y'a sɛbɛn k'a bila a y'a jira k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo lui il est le peuple burkinabé est avec le peuple malien a y'a fɔ dɛ donc ni nin tɔɔrɔ in dara burkinabéw kan a tɔɔrɔ ye anw yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya in b'an bɛɛ de da la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka Ala deli Ala bɛ se ka nin masiba in cɛ ka bɔ Ala ka nin sababa bɛn ɲɔgɔn ka ca wugu la bita in a tɛna bila dagirinda la o kumana sa an tɛna bita in bila an tele la i y'a fɔ cogo min na an bɛ taa lajɛ joona ni page ni Hasimi ka discours ma daminɛ joona voilà ɲama y'a fɔ cogo min na ni kɔni ye sɛfan toli kelen ka maa mun kun sɔgɔ foyi t'a la mun ye gabakuru kɔni u ka janfa o b'a la sans galon waati na mun ye foli ye an b'a ta ni k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min na daga kɔni a wulilen don bi fo k'a fɔ ko a wulilen don n'o ye dugukoli Asimi ye Asimi Goyita min ye Asimu anw yɛrɛ kɔrɔkɛ don o tɛ wa e dɔgɔnin don Asimi ye ne dɔgɔnin anw kɔrɔkɛ don wallahi nin waati na a bɛna taa kale k'a signé jamana kɔnɔdenw ɲɛna ɲɛma bɛ jɛ ka dugawu min kɛ jamana mun tatɔ filɛ ka kalifa a ma Asimu a bɛ jamana in dɔn mun ye maa mun fana bɛna kɛ premier ministre ye u bɛ jamana in dɔn dɛ mais an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛfɛ ko ninnu an k'o bila kɛrɛfɛ an ka Mali in kun bɔ fɔlɔ ayiwa an ka Mali kun bɔ dɛ Ala k'an ni sababu bɛɛ Mali in menacelen don dɛ donc an bɛ taa Asimu ka discours an ka taa an b'a lajɛ joona n'a a sɔrɔla dɔrɔn an bɛ position ta an b'a bila direct la page kan minnu sigilen tɛ télé kɔrɔ ni téléphone b'aw bolo a bɛ se k'a lajɛ an ka page fana kan